Active la jama bela jeni ni nyakuma. O bismillah anga don kibaru keneka. Ametena do ala octobre kalo kile mu kwa samba fulani mu kan kile. La seni munu bambolo kadi au mabi. Assise nationale ko ni boludadi ko ni se fe mi yesi ka foy sika fo ngoni boludadi no ka ye ka fo be yero ko ni mesaka na mali ko na chukumna bela jeni ngo ni mesegi dado mali ko ni joli ko la chukumina. O kon na la o ko ni datu fo. Ça me dunia temene le 16 octobre. Ko kadam le 25 octobre faut table le 21 novembre 2021. Transition autorité ma ko ni commission d'organisation ko ni sigisinga. Ani mamunu ko ni fananga na kuma panel la refondation ko ni hukumu ko nala. Ina fo premier ministre ku ya fa jogo na no e sugar ko kana maiga. Aye ko suku bela jele nge meme se gato assise nationale ko ni mesaka sigisinga jogo na. Barsa ya la ka fo ko sida o mo ko ni ko lu ko ti assise nationale ko ina o kana assise ke wo lu ko ni me nyunu fe o ka election boluda mois de février là. Elle a ka fo ko assise nationale ko ni mena boluda tako sabala. Kadam ne le 25 octobre faut table le 31 octobre là. Assise ou beke kumenu ani cercle ko ni konna la. Kadam ne le premier faut table le 7 novembre là et région faut ka fara Bamako ere konna ka ani diaspora mo. Assise nationale ko ni séquence là ban ko ni me boluda le 15 faut table le 25 novembre là. O kon ne se fo bla na kuma nunu bela jele fara nyagon ka assise kon la benga munu kon kera ko lu bela jele kuma nyagon nya konna la. Comme tu ya fo nga kuma damne la jogom na wu ye commission d'organisation sigi ani ma munu kon kanga panel kon boluda. O kon na la masu ku bela jele mbala politicien bula avocat bula bola barakela bula historien bula ana nyogona chama. Commission d'organisation ko ma ko ni ka nyama ko ni taraka di Mamadou Hashim Konarema o ko ni ministre de l'équipement des transports et du désenclavement koroye panel ma ko ni fana ka nyama ko ni fana taraka di ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale no fana ezeni mulayi kibara wara mbambolo ka dokulo ka ode ka fo asongo ko ni asongo population ma ko ni jamana jado ko ni ke u marché do ko ni ke abisa ka fo o jogo ya la barsa u bora ina fo kono kuluka uka ni songo ya koni yira asongo préfet la ka waka kalubiye utanga marala kando militaire do koni fana ka sigi yeno ko asongo koni kanga bo cercle ya la kanga ke région itensa barsa fefebe ato cercle be saka bo cercle ya la ka ke région asongo jamana koni fana ye ulu bela jele lindafa ko do koni kuma sira ko ni bora ko ga dusuma kasira ye préfet wa préfet fana yula ka fo ko ale wu ka kuma me wa abaji ja to ko suku bela jele u kala nyunu be saka sabati chogomina kibela wala mambolo ka dakulo ko de ka fo ko burem marala we de no koni suta ji koni konnala burem marala yera ka fo de fitini sana ni nyoko koni toraji la u ka autorité locale ani sanitaire ma ko nyaira ka fo ko ninte asien folo ye ni kalo la ma flanu kon konnala ni koni adem sen sabale mami kon me ka tojila ko population ki yakli sigi bela jelle ki janto dem senu na barsa bato na to ko ane ji fanga de kon fana bato ni incident nunu kon me causer ko bela jelle ki yakli to iyere la siga so marala ayela ka fo ko kaba sanklo kon ni pidi jigina ka bora wa flani ke benani na abe wa fla kon ni nani wakati ni na siga so ko kon yu kon ni sonja yela ko sobe ni ko ina ko barsa ko ka sanklo kon ni to wa flani ke benani na akungela lo no bolo ko sobe ka fara jamana yera ko ni takabulu kan o ya yera ka fo ko ni seneke fen to ko ni pili yera ko ni sara ka jikinta to nyo farni ani anyogona chama ko obeje olu yo ko sobe ko abe balo yera ko ni no ya olubulu wa verification ko ni fana yera ka fo ko chiendo kuma yin ko ni te kuma fuye tento ko jete nanu ya yera ka fo ko sanklo ko ni pili jigina siga sumarala ka bo wa flani ke benana abe wa flala no wakati nina kiwala munu kuma mbolo ka dakulo kan bi odeni amba fo au kame